bɛna si de kɛ ka woso dun wa sɔgɔma woso tile fɛ woso su fɛ woso a muso n'i ko ye subaga kɛ ne tɛ nin ye parce que olu ye ne yɛrɛ de ye ne yɛrɛ dun o tɛ ne ɲɛsira la koyi bɛɛ n'i ka su wa bɛɛ n'i ka tile n tɛ jɛn ka su ka kuma tɛ n ka tile ma fɔ y'a ka bɔ n ka taa n da cɛ o cɛ bɛ dunuya kɔnɔ muso dɔ bɛ yen min bɛ k'i fɛ ne kɔni ye seliw kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ n bɛna n ɲɛ datugu ka 5 minutes ma mais ala kama n'i y'a fɛnw san i bɛna wari segin ma parce que cogoya tɛ yen ne bɔra karamɔgɔkɛ fɛ a y'a yira n na ko walasa n ka sɛgɛn ka ban fo n ka muso sabanan de ladon ne ko mun dɔ bɛ nin minɛ in kɔnɔ a dayɛlɛ k'a lajɛ e min y'a sigi a dayɛlɛ dɔrɔn n k'a lajɛ mun b'a kɔnɔ ko kɛ k'i k'a dayɛlɛ k'a lajɛ nin ye baara ye dɛ e ye fɛn min sigi ne de ko i k'a dayɛlɛ n k'a lajɛ mun b'a kɔnɔ ko kɛ i fana n'i y'a dayɛlɛ k'a lajɛ min b'a kɔnɔ i tɛna dɔn wa a dayɛlɛ k'a lajɛ e kɔni b'a dɔn ne tigɛ fila bɛɛ kan n bɛ se k'a dayɛlɛ mais ne de da ko e k'a dayɛlɛ e ni minɛ bɛɛ de ye ne ta ye o a dayɛlɛ n k'a lajɛ mun b'a kɔnɔ kɔkɛ ne tɛ se k'a dayɛlɛ n'i k'a dayɛlɛ k'a lajɛ ni min b'a kɔnɔ i n'o dɔn ou bien i fana ne ma nin ɲɔgɔn kabako ye o e bɛ se ka tobili kɛ cogo di k'o ta n'i tigɛ fila ye ka tagama n'i sen fila ye ka n'a sigi k'i k'a dayɛlɛ n k'a lajɛ i bɛ ban k'o dayɛlɛ kɔkɛ ne tɛ se k'a dayɛlɛ i yɛrɛ k'a dayɛlɛ ayiwa o tɛ baasi ye ne t'a dayɛlɛ bilen yɛrɛ mais mun de b'a kɔnɔ i ye wari min di dɛ o de b'a kɔnɔ ne ye 50 min d'i ma i y'o de tobi k'a bila a kɔnɔ kɛ kɔkɛ n'i ye 50 di kɛ 50 tobili o de bɛ kɛ ka di i ma fana awɔ ne tɛna n yɛrɛ kɛ wari ye koyi wa o 50 in o e ye 50 in kɛ ka mun fɛn de san k'a to kɔkɛ woso tobili de b'a kɔnɔ ko mun woso ne ko ne bɛna n si de kɛ ka woso dun wa sɔgɔma woso tile fɛ woso su fɛ woso a muso walayi ni ne tɛmɛna baw la o bɛ sɔn ka ɲimi ko n kɛra wosobulu dɔ ye o kɔkɛ n'o digir'i la du tɛ dɔ fara nasɔngɔ kan dɔ fara nasɔngɔ kan n'i ye wari min di o dumuni de bɛ dilan k'a d'i ma a ka ɲi ni ala minɛ n'a ye nin to ye tan fɔlɔ ne ko ne bɛ e ɲininka o jɔn de bɛ turu la bi dɛ ne bɛ e ɲininka o sali jɔn de ye guwa kɛ bi dɛ ni bɛ ɲininka o la sa ne k'i ma de n ko jɔn de ka turu ye bi ye i k'o de fɔ ne ɲɛna o ɲininkali kun de ye mun ye k'a sɔrɔ i b'a kalama pɛrɛ ko e de ka turu ye bi ne ka turu tɛ bi ye n'a sɔrɔ ko ne ka turu kun ye bi ye kɛ i ka salibagatɔ min dalen filɛ so kɔnɔ a tun bɛ bɔ an tun bɛ don k'an da i b'a sɔrɔ sinɔgɔ de b'a la sɔrɔ i b'a kalama k'a fɔ anw dalen don tuma min na a tɛ se ka to anw kɛrɛfɛ a bɔra ka n'i da yan kɛnɛma soso bilen kɛ la ala o tɛ ne ɲɛsira la koyi bɛɛ n'i ka su wa bɛɛ n'i ka tile n tɛ jɛn ka su ka kuma tɛ n ka tile ma fɔ y'a ka bɔ n ka taa n da wuli an ka taa n da a to a ka dɔɔni sinɔgɔ sa bɔ yan n'i ka bɔ yan koyi n tɛ jɛn ka tile kɔ dɛ ayiwa ne ko e bɛna ne ka da de kari kelen a ko jala fɛ wa n'i ka bɔ kana n ka da kari ok a fɔ ka bɔ an ka taa n da i bɛ taa baga d'a ma gongongongon e bɛ ko in da dɔn wa a tɛ ale la o a bɛ e de la fii min taara ale furu ka na ne a fara ne ta yan nɔ ni gɛlɛyaba in na i dun b'a dɔn se t'i ye walayi e de don gɛlɛyaba in na e sara wa e bɛ yan e sara ko gɛlɛya bɛ wa n ni tɔɔrɔlen don sa a fana bɛ fara i kan foyi t'a fana sɔrɔ yan n'i ka bɔ koyi ne ko mun de bɛ yan tuguni min bɛ e t'a dɔn wa e t'a dɔn wa n'i ka bɔ de mɔ kɛnɛ ma yan ne ka turu de bɛ yen
mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka lafiya nin du in kɔnɔ mun de kɛra tuguni n'i ka bɔ de ne n kɔkɛ an bɛna don k'an da de bɛɛ n'i ka su wa bɛɛ n'i ka tile n'i ka bɔ an k'an da san joli furu kelen foyi t'i da an k'an da i t'i hakili sigi dɔɔni ne hakili wililen tɛ koyi i y'a mɛn kɛ n'i nana ne sɔrɔ yan n bonyara i y'a mɛn kɛ n tɛ manamana kan nin ye mun ko sugu ye aw t'a dɔn ne ka lafiya wa aw y'u ye aw de bɛ ɲɔgɔn ɲɛ mun de kɛra aw tɛ ka tile fila kɛ ka sɔrɔ ma mankan kɛ a f'i muso ye k'a fɔ muso ye o kuma na ni cɛ de ye wa aw y'u ye ɲɛ aw y'u ɲɛ o mɛ aw fila bɛɛ bɛ ne de nin nɔfɛ ah ee kɔkɛ wili an ka taa an da ne tɛ manamana kan na dɛ walayi n tɛ manamana kan na wili an k'an da i laban dali bɛ kɛ sa ye o waati bɛɛ e de dalen don a ye taa o da a ye wili aw ka taa da kɔkɛ i k'a kunu yɛrɛ bɛɛ ka lafiya awɔ a bɛ n kunu dɛ a bɛ n kunu yɛrɛ de kɔkɛ wili ko ka taa an da n tɛ taa yɔrɔ si n tɛ taa n dali ma o n bɛ taa n kali de n tɛ taa n da dɛ ni n taara n bɛ kali ka n woloki de ne fana tun tɛ jɛn ka kile kɔrɔ kɔ aw yɛrɛ ka ko nege foyi tɛ ne na bilen walayi ni hɛrɛ ye aw ye ɲi i b'a fɔ ko orchestre nani don so in dɛ aw fila so in ko tɛ wa a ye don aw k'aw da kɔnɔ a ye don aw ka so in ta ne taara kɔkɛ aw ka foyi nege tɛ na i tɛ bilen sabali e tere jugumuso in nɔ de ye nin bɛɛ ye ne ye mun kɛ e ye min kɛ e t'a dɔn wa han kabiri e nana nin so in kɔnɔ ne yɛrɛ de nin hɛrɛ farala hali ma hɛrɛ in ɲɛna bilen yɛrɛ n ka fɛn bɛɛ gɛlɛyara n bolo ne ni hɛrɛ depuis ne nana e ni hɛrɛ farala i n'a fɔ ne nana hɛrɛ sɔrɔ nin du in kɔnɔ de ne ka kɔɲɔminɛnw de ma feere k'o kɛ ka nin so nin sara ne nalen kɔfɛ n ka taa kun tɛna labɔ kɛnɛma ko e ni hɛrɛ i n'a fɔ ne nana hɛrɛ sɔrɔ yan nɔ e y'a dɔn hɛrɛ tɛ yan mun na i donna sa han e fana y'a dɔn ko hɛrɛ tɛ mun na e y'i sigi ka nin san in bɛɛ kɛ yen nɔ wa i mana kuma a bɛ kuma dɔ de sɔrɔ ka fɔ dɔrɔn i ye n tɔɲɔ dɛ i ye n tɔɲɔ yɛrɛ de walayi ala tere jugumuso sigilen lajɛ ba ye ni yɛrɛ kɔlɔkɔlɔ ye a tɛ foyi ye woson tobi kɔ diɲɛ don o don maka diɲɛ don o mɔgɔ bɛ se k'a si kɛ nin na karamɔgɔ i ko fɔla ɲɛnɛ de a fɔla ɲɛnɛ k'i bɛ se baara la donc n nakun ye fɛn min ye o ye cɛko le ye n'i bɛ se k'an dɛmɛ cɛko la sabula muso n'i kɛla cogoya la ni cɛ t'i fɛ i tɛ foyi ye bi kɔni n bɛ commercew la n bɛ feere la mais cɛ kɔni tɛ n fɛ n'i bɛ se k'an dɛmɛ cɛko la o bɛ diya n ye. I ye tiɲɛ fɔ muso danbe ye furu le dunuya muso n'i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n'i ma cɛ ɲɛnama sɔrɔ o bɛ i n'a fɔ o ye fu le yanni i ka se yan ne tun y'i ka fɛn bɛɛ ye i ni cɛ dɔ bɛna ɲɔgɔn ye waritigi cɛ fɛn bɛɛ b'a bolo a bɛ furuko kuma f'i ɲɛna alhamdulilayi rabi alamin nka i ka hɛrɛ to furu la dɛ karamɔgɔ cogoya jumɛn i ni fantancɛ dɔ bɛna ɲɔgɔn ye min tɛ s'a dala dumuni yɛrɛ o sɔrɔli ka gɛlɛ a ma mais ni furul'o ma i ka hɛrɛ b'o de ka furu la karamɔgɔ mɔgɔ min yɛrɛ ma se k'a dahirimɛ sɔrɔ n bɛ se ka furu o ma cogo di o kana bali la sabula don dɔ fantan o ye don dɔ faama ye don dɔ faama fɛnɛ o ye don dɔ fantan ye diɲɛ yɛrɛ ye yɛlɛma so de su bɛ ko cogo min na tile bɛ bɔ o cogoya kelen na ok karamɔgɔ n bɛ hakili jagabɔ ne bɛ taa o diyara n ye ala k'an bɛɛ sababa ma nin minɛ ye woro san i ni ce ala ka caman bila la ka se ni ɲuman ye
Mira. Eh, masha. Antle. Nse. Probasti. Foi tina. Alhamdulillah. Wallahi. Abba. Ok, sigara be. Awa. Probasti. Wallahi foi te. Comme à quelle fly une petite nouvelle calme nana la gay bichogodi. Wallahi foi tina. Ah, ou tiare. Mais bamana côté ko femi ici na télé au kan ki dala télé. Ko ne ci ai. Aw ni mako kun jora dépense fitini dollar. Mais nga fin ferita do fana bi depuis kunu bala ko fero ma se kasa. Donc mun nana e ka wakilin doni ma ngata o kinya na wa donc ni nga fin sana mina e ka wari sigi. Otmala wari minu be no lu be sara choga jumi. Ai ni o di fio ni nga fin sana drum mina wari sigi. Ere balon ko leri na ko wati u kage. Et puis leri na ere chogo ya u réalité. Mena nyada tu ka 5000 tima. Mais ala kama ni a fait un sana bina wari siri ma parce que chogo ya te. Ba shi fita la na sana drum ni ka wari sigi no. Ah, Jaraye. Non, t'es fouillé. Eh, n'a sur la sogo be ko mina ko bien. To bele ga muso kun di muru san sugo la. Sabula ti tigali kun bo. Mo jigi tu ko ne bise wala kusube yere de. Ala ki yere jigi tu. Ah, nche. Ah. O te fouillé marshal. Abi nyongo jemeni suno ala ba mbeta to. Wallahi, e mira mina bole ga tanga ci unya na bo. Mi yere ka do ke nga fenga ka sande wala sanga se ga ni ka waru segi. Wallahi do be. Ne do ke. Inshallah. Ko be madame fo. Anam inshallah. Okay. Ala ka tle here cha. Ah, sona. aw minnu ka aminako ye aw denw ka kalanyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu complexe scolaire moderne ajara ni u dagayɔrɔ filɛ kalabankura station oryx kɛrɛfɛ coyi fɛn fɛn bɛ tali kɛ aw denw ka kalanminɛnw ka kɛrɛnkɛrɛnya la subahana machiniw fo ka taa se kalandenw ka nisɔndiyɔrɔ ma balontan baskɛti ni ka tila ka na ni ekɔli karamɔgɔ jolenw fana ye min b'a to aw denw bɛ se ka kalan ka faransɛ fɔ anglais fo ka taa se o n'a kan fasuya caaman ma n'aw mako bɛ kunnafoni wɛrɛ la a ye weleli kɛ teliya 20 71 14 58 76 37 92 72 aw denw ka kalanko o haminako banna. Depuis e nana ni du ngona ne yɛrɛ de ma ɲɛ suma sa ala. Den si tɛ ka lafiya. Ni kɔrɔbɔli ma dɔw minɛ, sɔgɔsɔgɔ jugu b'o minɛ walima mura jugu b'o minɛ. O yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa? I b'a fɛ ka denw dun yarɔ. I dun tɛ se ka ne denw dun. N b'o f'i ɲɛna. Ne subaga ni ne kun ye subaga kɛ ne tɛ den ninnu ye parce que olu ye ne yɛrɛ de ye. Ne bɛ e de dun. Ni ne ye dun yɛrɛ ne yɛrɛ la tiɲɛ parce que n bɛna kolo de ɲini. I tɛ se ka ne dun. Ne ye jala de ne ka kunna. I tɛ se ka ne dun. I y'a mɛn kɛ subaga muso fɔlɔ. I tɛ n den dun. I tɛ n cɛ dun. Kuma tɛ n yɛrɛ ma.